Balima anya kuma très urgent. Balima o bi amena kuma divorce politique mi temena. Assimi Goïta na sunguru batulu nyang ni nyongoche. Ameno secret fo ongena bi dimanche 21 juin 2026. Malien ou mena épisode chamane ira aula. Nya fanyana ngo Assimi Goïta aka fanga be nigisi ndakasa minabi. Abe ka truda fin ko shite. Ni bana bila be fura de nginala. Malien angata ni épisode ye mena bella famille avec preuve neta preuve de ne be preuve de boka ira aula sosolite neta la. Mogote mali kono kibisi ka foko nga no kuma ngalunyi. Malien ma fo ongena ngo Assimi Goïta shokeli janfa. Ka M5 janfa. John de kumana ke Assimi ka base politique ye. Oye batulu nyangdi. Anyo vidéo ke kateme. Si ça ambe deuxième partie de la sang batulu nyanga kola. Si ça am muna na ke si ça. Et Assimi Goïta batulu nyangde ta ka jigida oka. Ka warula bla batulu nyange ka mali marché beta ka dama ka keni mama passé batulu nyang fait. Ite marché sur Mali kono. Malien anyan tour la sang Assimi yere dara yere la. Ayo kuma ina mede. Assimi dale ayere la. Ya adala yere la ka soro ama shogeli blaga bo premier ministre ya la folo de. Adara ba ke shogeli jafa me akuma bo premier ministre la ko dabo ko bela. Akwe batul de bla devana. Adago juga yere la ay munde ke tuguni Malien. Atara ay Mali karamoko Mali la nyamoko kolu faranyon ka folu nyana ko transition totora kalo wolumfla. C'est-à-dire que Assimi yere de élection ko kuma bo ayere da. Assimi de Mali Sulama ou faranyon ka mena vidéo fana yere la. Assimi ko transition bana peu ko élection de benake. Ayere da mena vidéo kalanga la menyon fait. Munu beka parce que beka mogo manipuler ka kina fo mogo beka mogo ma personne kede. Ani batuluka divorce mena o woro de fo ongena. Sisan ataray karamogo farango ga aw nanga janga nyor la me folo. Menda e mentigiladi. Abana kaba. Transition toma ijonga sigaka ko transition toma chablika totro kalo wulula kalo segi ko abana ko ni abantoladi. Yara be Assimi kuma kamede. Est-ce que politicien ni info? Allez redadi info. Anga janga nyor la me. Abana kaba abeni mede Malien ayeni beke kumamina dale maire la wakati mina anye fegan anye okasro yana akan kofe u bela jelina sara aya beke wakati ni kelena sari ka klaka constitution croix sigi Mali kono ayulu baro beke aka janfa yoro la va testi folo mi kana échec taula akato ka Mali constitution sigi ay M5 anaka vidéo nu be den kerefe ka taka stade 26 mars là où il échec folo mi tay awkli bala Assimi tara politicien de faranyon kan kabulu la tugu Assimi kume fe ka Mali ka parti politique ci ka yere wolo ni M5 ka bechi ka soro ka teretru nyine wolu sa ko lu faranyon kan wolu be ka ta tugu batulu nyam ko le ke plan mune kera 600 e Malien ima ali nu njalo commando yi mena révélation de fona ayo beke kuma mina ben le cerveau Docteur Chokel ko kala maiga ka meeting ke ka foko hey ko Assimi kelembe ka ta parti kemenin ko de créer dugola awakli boku manna Malien commence ka somi ne fana vidéo de tugu nyongola ka batulu ka segere bo Malien chama murutla ou ye vidéo manu saraka dien ko bedane ka kal la saka usaka di do maka ko beke ne ma reculer kane wole ko nga dabla ne ma dabla mogo bora fambe ka batulu mangoya ka batulu nyang mangoya ko wulumusoni bobi Assimi kelen ko de yesisan Sadio Kamara ko Assimi ma ko ni batulu dama buka kola ko vraiment ko samba pa Malien wakati ni kele batulu ga mangoya kumba tan fala wakati na dro ye benim ne flo ko don kasola awkli ba 2023 ye ben do kasola ne ma fli ben do la kasola 2023 fo 600 u ka soro ben ye kuma mun fo anga janga ben yere kuma kana me folo yaro ngi Assimi yere kuma kan kala maintenant ben le cerveau o dimina o nyabala anga kelebe ka yelema ka ke ka di Assimi sunguru batulu nyang de ma ben le cerveau dimi ko jugu boraka kuma fo anga jango la me irimer la me appel la me ibe musoro kono de muso chi mo ma ya fe ni ya fe o fitinu mo mangiri ka kreo voilà mouvement kiri kara créé c'est-à-dire que Ben Somina Shogel Somina
de ko songa mango ben blatote Shogel blatote parce que ben ni Shogel ye buguri mure ta ka ke asimika najila ça ni buguri ke mogo ka dumu na te ki fait quoi billahi ben ni docteur Shogel ko kala maiga de je petien ima ben mangamea anga ben nga kuma tola me mouvement kara créé a dimina ni fo anga kuma tola me jo kwa me ga nga jamana nyini mami nyokolo kulunga de be ko ne nyaba kulunga de la ko wallahi ne nyaba mina ne kulunga de ne ba fo ngwere révolution ngoni sans pado mon mali 15 pas de les 15% de la lutte en sera pour de réaliser mais je constate que les gars sont en train de vendre la peau de l'eau avant de l'abattre uma warafa mais on va à wolo terrain mais ko na nya faga ama golo dinna ama keta mo nyagarle no mo golo ko kele gaina de wallahi ne mo ni ga wa ko mali kele gaina e mu yede mi yere be sina sisa mo langulo tanu mo ba kele aklo ben na o almani o de bangene no mali aklo ben na de o be amtamino ta wi jamfa o de bangene no bi mali ko no am langulo takubo lu yanga fu be kuma idi mer o de information mali ko no la plan ni tangae wallahi ni tangae ça va nous conduire à l'échec. La révolution n'a pas droit à l'échec. Abeni mede. Ane kunoma mi sorobi mali répéter le dunia fambe. Anga avancer de quoi. Mais mi me sena ni etan. Ninte quoi. Oui, ninte. O wakati kele yaro ben be ku chauffer ku be kan janfa. O wakati kele Shogel fana be ka fo ku ka galon tege dabla. C'est-à-dire Yoros Kalara Asimin Bolo il fallait qu'à Kinda parce qu'à tête tient fait à un gars à Dona Janfala au Wati Kele à Shogel Fana Kumakaname. Devant tous les ministres qui sont assis ici, et je l'ai répété au président, j'ai dit, mesdames, messieurs les ministres, retenez une chose, il faut toujours dire la vérité aux Maliens. Certains pensent que la politique c'est mentir. La conclusion que moi je tire, c'est qu'en politique, il faut toujours dire la vérité. Quand vous ne pouvez pas dire la vérité, il vaut mieux ne pas en parler. Mabana. J'ai dit au ministre. Abela jale Shogel Kumakamea. Bon, ni kuma in beri fara ni nyonga asimi kungolo kalara parce que aka c'est-à-dire aya aka plan bora kene masan. Ay Shogel gain ka bendo kaso la folo kasoro ka Shogel gain. A bolo san na tara utara do parti politiku ka. Wakati mina obeka ta parti politiku fana négocier. Kobe oluga moko politique olu faka batulu nyanka alu nunjalo ko ko kana sonde kugunuka parti ko kana so ko parti alu nunjalo fana somina o fana nakuga bashi tobela ça dit janfanti quoi ama lafia donc asimi nana yesa mogote batulu ko divorce de consommer les flata malien ala sago au sago o divorce mu consommer les mogo munu nyato ni batulu maseka fanga soro na simia fin sora na mi fere ka shi bonte ko ni ne dia simi tege ma bi c'est pour cela mo ko be ka kuma chama fo réseau ka otene joro ne se ku tungara ni ne joro be ne la parce que abene kungula nu mi se ka ko be kene la ils ont tous les moyens ni état be nyogona il faut penser à la mort mais ala kana kuyi ne be joro fen kelimna oye sayadi ala ka shini kala ni ne awma parce que nous me oro mina bi Umago sara o ko tiena o nya tiena déjà we janfa mi ke we rabino ka janfa koloni kono we janfa mi ke nya fana nguyu kale korane de la asimi gota o sen kono yu kale di katla ka nasi ji fana mi ki kaloka kute nyogon janfa wa o nyogon janfa fana katla ka fo buye ngena kute nyogon janfa o ye Shogel janfa bo femu bu no fe abina fo ni ateke ba klo korode kuma ma conseil du Mali jeunesse bema aw kana songa dalakan do kula walla be do ke fatoyi do be den soro a gere be yela o den fa billahi ne nyeda yi che wula billahi a wolole aga ko te ka basigi moko ko ka afai kuma do de fo koni mi kara ka be ni ke o klara ka ta saraka o de bo walla yala dalakan pour que ka yela ko dalakan tiedi ni ne mogo jamu mogo ka jamu ka mogo bonte fe ka jamu to ko fosa mbe jamu do be ni ne a furu dro ne be sa Mali kono yara auto kala made o dala kandi
ne be dalakan do ne mona duba kono mba fo malien bengena mbega kuma akana dalakan do na o tseka koko ke akana dalakan do asimi nunu ye dalakan de do o ye saraka jugu bo be hali sectu la maintenant ndado la folo billahi ne be pisoti ken nunu ngina mbe kuma billahi halala woro tan deumba do mbega kuma fo tien de do bon oni batulu ka divorcer de kelen fle asimi décision de ta 600 ben te bo kasola Shogal te bo kasola ubu shike kasola parce que u yale ka kochi ima e ateka mo bla ko kuma tada ubu ka nafigi ya réconciliation nfen nke mo tout dado ta foko ka mo bla parce que ale bolo ale de taille malien ni ay fin ka aya beke tout tes enfants bon akelen a enfants nke aya remarqué depuis ben ni Shogal Janfara domi fobi asimi ku décision fait ta malien ni ashima ke here malima ashima ni politique comme nan de ke malien ka here be se malien ma depuis Shogal bora premier fobi asimi here kelemi ke malien ya irana ati kuruan tege mogo ga muga ka dama katla ko to mara kuluba ko warfna dun kurama soro mogo ga warbe ka dun hali shini ale de be ko warfna mara o te ka ta mali trésor la hake mainde mogo do bo mada hakela neta do ni sorasi nunu mona dum modeli mun kono uye éducation modeli mun soro neta do ne be sran dala kanya ne be sran fen kelemi ya je kono hakedi hake mun ke hada madina ne ngena ne yayi ye vidéo la ne yayi media la empereur Bokasata okanga leçon de Assimi nunuma fanga kumejona ka empereur Bokosabo abe sa domi akera akumetagama temekare konali mogota dongo président korodu adama de nga sabali masaka kelen tile ma jena ba munu me panga puruti la Assimi no fe nanya usoro amba uketa do ere ko konete sa peut-être ta malla parce que bolo Assimi be ashide kono fanga kira chogo tanasi be yelema dondo la tanasi kelema dilika jamana kelema rati Afrika ti tanasi be yelema di anga sabali nyala ishedi mebe sabali ba Assimi ma sabali awa Assimi furate femuko Assimi fangai aba perdi awa tena solution fana soro na Assimi solution soro ga fangala ka solution soro ka malien bla here kono malien waka foni mako tunya mugodi na Assimi malien bla here kono ka kelen ban 100% ogoro nete mfadi ogoro ne nyama dindi beka nga video beka nga nkumagani marade mega kumadi emotion te juguya te wallahi ni Assimi bora président la bi ni mo ko kibeta Assimi goita ga bien saisir ba ga toy billahi tala ajuya te ne kono ne ta fait président dron na point barre hal ni Assimi bora président la ni ne ya America ne ta kele abe boko chama ila kata wochi président ni ministre hal la ka ne ka America jamais ne ta ke do bew nous te président fait nous voyagera nous yodro betaka jama farango kata wochi président ou be kata ministre ka makata no to ko nunke parce que ne be dugumina oui Amérique dit mais ne malien dit je n'ai rien contre personne depuis ala Canada mama be mali jugu ala a sidna madri ka fonyo ko bonjour bonsoir na ka soro mo be mali jugu ala connaissez vous tukarana tiki be contacti la ala kané ni minena bi naga soro ne be ka kode fana ka ji jukoro ka be mali de bla ji jukoro ko ne be ka kodo glan dogo la ko malien to komi kalama ko ne be ka kodo de glan muma to mali to be churu ala kanere churu ala kana mali churu. Je parle au fond de mon cœur. Nete nyamade ne wurutan dindi awa nete mali janfa ne fama mali janfa ne ba mali janfa ne moke mali janfa awa ne segu tungara te foni dengena ka fa mali janfa ngalo mi se ka tege ka norone la mais halala deun be halala deun de be nyogon do mais nyama deni halala den se ka tan nyogon yi nyama denga bara mi ka ngalo noro mo la ya e mo la nyama dendu ne bora kumala awa Assimi ka solution Assimi ka ani batulu nyanga divorce politique c'est consommé ani batulu nyanga kelewere ba ni batulu nyanga sanunko ni fon fana metla kana do o détail fana tuguni ani batulu nyanga ni moribo ko ni Assimi ko malien épisode de benana 600 no 600 mbeka do kelere de kono 600 ko ito be ka ken nyama denya de aba haketo ko c'est ni mo ko ka gone chuko ne tengalo noroila ne bi se ka fili mais je vais jamais imaginer des choses ka dans noro mo la
Nya fo de. Ni ne kelenga Mali janfa, ni ne mɔgɔ bɛ Mali jugara, ne se ko tungara ka tigi ma ali bonjour d'abord. N'a ka sɔrɔ bonjour tɛmɛna n'olu tigi cɛ. Ala k'o kɛ ne sata ye, Ala ka ne faga. N'a ka sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ k'a bɛ ka Mali détruire de, ko ne k'a tigi ma bonjour k'a fɔ dɔrɔn ko bonjour dɔrɔn. Yaro k'a fɔ dɔrɔn karisa ma bonjour, a ma deli ka tɛmɛ n'a tigi cɛ. Ne moi je suis un libre penseur, ne kelen de bɛ ka n ka kɛlɛ kɛ. Ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kalama, ne ka information bɛ bɔ Mali kelen de kɔnɔ. Sɔrɔsiw yɛrɛ de bɛ ne informer. Ne teri de sɔrɔsiw ye, ne fa de sɔrɔsiw ye, awa ne bɛ ka sɔrɔsiw de ka kɛlɛ kɛ. Depuis Assimi ma wolo ne bɛ ka sɔrɔsiw défend. Depuis Assimi ma na anw de marchiw kɛ, o fɛnw bɛ yen. Mais halaladenw de b'o dɔn, mais ɲamaden tɛ se k'o dɔn. Sogolonden ani dambe ani c'est-à-dire que mɔgɔlangolonden olu cayara ko la dɔrɔn ko bɛ tiɲɛ. I ma fɛn mankan mɛn yan. Mɔgɔ bɛ ne ɲɛda i b'a dɔn ko ne tɛ sɔn. Hali sini ne tɛ Faransi fɛ. Bɛɛ b'o dɔn ne la. Ka diyagoya ngalon nɔrɔ mɔgɔw la. Kɔfɛ ko mangoya parce que dɔrɔn o ne hakilinata tɛ kelen. Ne de ko Assimi kunkolo ma ɲi Mali kunna. A tɛ se. A ye dalakan min don, caman tɛ dalakan kɔrɔ dɔn. Dalakan a bɛ ne se ko tungara dalakan bɛ anw siya la. Anw siya tɛ se ka kuma dɔ yɔrɔ dɔ furu. Mais hali Mali siya dɔw tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma. N k'o ye dalakan de. A bolo ko mun n k'o ye dalakan de. Est ce que a bɛ dalakan dɔn? Non. Mais ɲamaden tɛ nin yɔrɔ ninnu ye quoi. I bɛ nin fɔ dɔrɔn dɔw bɛ fɔ parce que o ma lamu. Mɔgɔ min fa ye woro tan bɔ k'a ba furu suna ni harada la o b'a dɔn ne bɛ ka kuma fɔ nin tɛ kuma langolo ye. Awa ne sɔsɔbaga tɛ Mali kɔnɔ. N'i ye Mali janfa 2 secondes ko ne ye Mali janfa Ala ka ne to janfa in na. Cɛ ne tɛ ɲamaden dɛ. Ne ye halaladen de. Ne kelen ka Mali janfa hali 2 secondes Ala ka ne yɛrɛ bila o janfa la. Awa mama bɛ ka Mali janfa Ala k'a bɛɛ halaki Ala k'a bɛɛ to janfa in na. Ne bɔra kuma la. Donc ne bɛ duwawu don a ka ca ɲinani a ka ca san kelen. N t'i fɛ mais n'i la nɔgɔ kɛ ngalon nɔrɔ la ça passera jamais parce que Dieu voit tout. Mais moi j'irai jusqu'au bout. Billahi. Ni ne sara nin ko la n sara n faso ko de la. Jamais je ne vais jamais laisser ce combat là. Il n'y a aucun chantage. Aw kan da chantage ma ay tagu somogo minɛ aw somogo faga hali serviteur renseignement ko alu ka mɔgɔ ye boli mun kɛ ko bɛ taa somogo attaquer ko na ma simito na nya dabla kɔrɔ ni ne y'a dabla foni sara don min na dɛ n t'a dɔn n bɛ sa don min dɛ n'a ne man kunno dɔrɔn kɔrɔ ko bana bɛ na mais rien ne va me faire taire hali ne julaŋolo photo ta ka bila réseau kan ne t'a dabla Canada se yaro ko man jugu diɲɛ kɔnɔ ka mɔgɔ julaŋolo photo ta ka bila réseau kan n'a kɛra ne julaŋolo photo b'a bolo a bila réseau kan ni ye kuma jɔ ni Assimi critique jɔ kɔrɔ n ye ɲamaden fo nin dɛsɛra dɛ parce que bana bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ se ka don a kɔrɔ Ala k'an kisi mais n t'a dabila n bɛ kɛlɛ na de fo n kan mais Assimi jugu a tɛ n kɔnɔ ni Assimi ye fanga bila don min IBK bɔra kɛlen ka fanga bila aw de la ka ne k'a ta IBK ka nin fɛn min na la jamais ne to do jeune na olu ye juguya de an bɛ politique de la an tɛ juguya la mais mɔgɔlangolo den mana don ko la a b'a kɛ juguya de mais ne tɛ maa juguya tɛ ne kɔnɔ jamais je n'ai rien contre personne IBK gɛnna don min na mɔgɔ dɔw bɛ transition kelen kɔnɔ olu ko ko ka taa Abdou Niang ni Bouba Fane attaquer ne ni Ben le cerveau de wula ka jɔ n ko non a ye Bouba Fane to yen Abdou Niang to yen k'an to M5 kɛlɛ la mɔgɔ dɔw infiltrer la k'an ka taga Côte d'Ivoire ambassade kama n ko ne t'a la mɔgɔ dɔw k'an ka taa France ambassade la n ko t'a la tout ce qui est violent tout ce qui est contre la loi ne tɛ don a jeu la Ala ka tiɲɛ dɛmɛ aw k'an bɛn